Sirifila jabarani ale filɛbagaw ka foli ale ni waleɲumandɔn ka aw ye k'a fɔ aw ma ko aw ni jɔ ma ka jɔ sabati ka wuruki ka banban ka taama ɛɛ aw b'a kalama k'a fɔ laada don n ko jɛmukan ale bɛ kɛ sirifila ale jakan na nin tuma ninnu fɛ. O la an bɛ sigi ka ɲɛfɔli kɛ an ka farafinna danbew la ani an ka tagabolo la ani bi diɲɛ kura kow la an bɛ cogoya min na bi n ko bɛ lamaga mun na diɲɛ kɔnɔ bi an ka kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ boli o kan. O la dɔgɔkun o dɔgɔkun an bɛ wele bila an ka karamɔgɔ dɔ ma o ka na kɛnɛ kɔnɔna na ka se ka na ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye. Bi an ye wele bila an ka karamɔgɔba ma ka bɔ Moti. Aw ye a tɔgɔ mɛn ko caman kɛ an da nin jɛmukan ninnu na nɔ. Ale de ye karamɔgɔ Yaya Konate ye ka bɔ Moti. Ɛɛ karamɔgɔya i ni ɲantuma. Anba kungo jan Adama Kamara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'an filɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. I ni jɔ. Nba. Ayiwa an filɛbagaw yɔrɔ aw yɛrɛ y'a dɔn sa k'a fɔ bi karamɔgɔ Yaya Konate ka bɔ Moti ale de ye an ka kɛnɛtigi ye. Bi an ka kuma bɛna kɛ fɛn min kan o de ye ɛɛ nko n'i ye nko sɛbɛnni sindibaga karamɔgɔ Kante Sulemana a ka baara ninnu lajɛ ka i ɲɛ da a la kosɛbɛ yala mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a ye nin sɛbɛnni in lawuli nko sɛbɛnni in lawuli sɛbɛnni tɔw juguyali de kama wa karamɔgɔya ni mɔgɔ min y'o ɲininkali kɛ la e ka jaabi bɛ kɛ mun ye? Ayiwa ala k'an bɛn sababu ma. Kante Solomana ye baara min kɛ, a y'a kɛ ŋaniya min ma, anw da ka dɔgɔ a fɔli la dɔɔnin ka bɛn a ma. An ni Kante Solomana ma kɛ tile kelen mɔgɔw ye, nka Kante Solomana ye baara min kɛ, n'i y'a ka sɛbɛnw lajɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka kafa bɛ yen, kafa min ni a ko ɲininkaliba duuru kafa. Journaliste dɔw taara a ɲininka ɲininkali duuru la, a y'o ɲininkaliw jaabi. O jaabi kɔnɔ, i b'a dɔn Kante Solomana ye sɛbɛnni in labɔ, a ma kɛ mɔgɔ si juguya kan diɲɛ kɔnɔ. Farafin tɛ, farajɛ tɛ, arabu tɛ. Ka sabu kɛ tuma min ni a hakili y'a sɔrɔ k'a fɔ anw ka kan ka sɛbɛn, a sɔgɔra ka arabu sɛbɛnni de ta k'an ka kan sɛbɛnni daminɛ o la. Nka arabu sɛbɛnni yɛrɛ de ma se k'anw ka kan sɛbɛn. O kɔrɔ, ni arabu sɛbɛnni tun sera ka anw ka kan sɛbɛn, Kante Solomana a tun bɛna anw ni arabuw bɛɛ de jɛ sɛbɛnni kelen na. O la bi arabuw bɛ sɛbɛnni kɛ k'u ka kan sɛbɛn cogo min, anw nko kalannaw fana bɛ an ka kan sɛbɛn o sɛbɛn cogo la arabu sɛbɛnni na. Nka komi o ma se ka kɛ, a y'o bila ka latɛn sɛbɛnni ta, sɛbɛnni min n'an k'a ma ko faransɛ sɛbɛnni. Ɔ o faransɛ sɛbɛnni nin, o fana nana kɔli. A ye san 3 kɛ arabu kan ka san 2 kɛ faransɛ kan. O kama Kante Solomana ye sɛbɛnni yɛrɛ daminɛ san 1944. A ye arabu sɛbɛnni, a y'o bila ka latɛn sɛbɛn ta san 1947. Ɔ nka a nana nko yɛrɛ sindi san 1949, 1949. O tuma i b'a ye Kante Solomana a ye san 5 de kɛ wali sɛbɛnniw kan. Nka komi o sɛbɛnni ninnu ma se k'an ka kan sɛbɛn min na, a ka sɔrɔ ka nko sɛbɛnni bɔ. O kama hali a ka kumaw kɔnɔ, a b'o de fɔ, anw ka kan ka arabukan kalan, bawo arabukan kalan de kɛra sababu ye k'ale dɛmɛ ka kuranɛba dalaminɛ nko la, ka laban ka tafisiru dilan nko la. Kira ka hadisa camanba bɛ yen nɔ silamɛya diinɛko sira kan, a y'o bɛɛ lajɛlen sɛbɛn nko la anw ye. A y'o dɔnniya sɔrɔ arabukalan de kɔnɔ. Ɔ a sera ka kuma siyansi fana kan, n'o ye lɔnko ye wala dɔnko, a y'o sɛbɛn an ka kan kɔnɔna na. O n'a ɲɔgɔnna dɔnniya caman a ye min sɔrɔ tubabu kalan fana sira fɛ, n'o de ye faransɛ ye. O tuma a ma sɛbɛntɔ ninnu kɔni, a m'u juguya. O kama a ko de ko walikan dɔnni ye ko ɲumanba ye. Kante Solomana yɛrɛ de ko ten. Ɔ ko nka k'i k'i jija ka fakan dɔn ka fara a kan, walasa i bɛ kisi walikan gansan dɔnni bɛ kɔlɔlɔ min se mɔgɔ ma, n'o de ye ka mɔgɔ tigɛ i yɛrɛ la. I b'a fɔ an b'an ka arabu kalanna caman yɛlɛmanen ka kɛ arabu ye cogo min walikan fɛ, ani k'an ka tubabu kalanna camanba yɛlɛmanen ka kɛ tubabu kalannaw ye, wala k'u yɛrɛ kɛ tubabu ye tubabu kalan fɛ, walasa an bɛ se ka kisi o ma. O la i ka ɲininkali jaabi la dɔrɔn, an b'a fɔ Kante Solomana mɔgɔ jugu tɛ. O kama ale tɛ se ka mɔgɔ dɔw juguya wala ka siya dɔw juguya wala k'a fɔ k'a t'olu siyaw fɛ. Ɔ a ye zana dɔ fɔ ko n bɛ n yɛrɛ fɛ, k'o kɔrɔ tɛ ko n tɛ mɔgɔ wɛrɛ fɛ. Ɔ Kante Solomana ko de an ka kan yɛrɛ fɛ. Wa an ka bɛɛ kanu fana. Wa nkokalannaw b'o sira de kan, hali n'a sɔrɔ kalandenya bi anw kalandenw bila kuma gɛlɛn dɔw fɔli la sɔn. Ɔ, nka tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ye min ye, nko ma dabɔ mɔgɔ juguya kama. Kante Solomana min y'a sindi, a tɛ siya si contre la, wa a tɛ kan si contre la. Ayiwa, lamɛnbagaw ani an filɛbagaw, aw ye faamuyali sɔrɔ la. Ɔ, karamɔgɔ Yaya Konate, ni an seginna ka t'i fanfɛ tuguni k'a fɔ n'i ko a ma kɛ o juguya la, sɛbɛnni ninnu kɔni kɔnɔna na, fɛn caman b'a a la. Ɔ, mɔgɔw, anw minnu bɛ yen bi, ni an kalanni lɔgɔ b'an na, an b'a fɛ k'a kalan, walima minnu yɛrɛ y'a kalan, olu bɛ se ka kisi o ma cogo jumɛn na, k'a dɔn k'a fɔ ko a nakun ye de walasa a ka nafa kɛ, a kana kɛ tɔɔrɔ ye ka ɲɛsin an sigiɲɔgɔn ma, an ni minnu tɛ siya kelenw ni i n'a fɔ tubabuw ni arabu ye, a ka kɛ nafa ɲɔgɔnya sira ye? Fɛɛrɛw fana bɛ o kɔnɔna na wa? Fɛɛrɛ min b'o la, Kante Solomana bɛ kuma dɔ fɔ, an bɛnbaw ka zanna don. A ko mɔgɔ ko yanni k'a fɔ mɛnɛnɛ, k'i jija k'a kɛ mɛnɛnɛ, ko ka dɔɔnin kɛ mɛnɛnɛ, o de bɛ mɔgɔw nafa. Kɔrɔ, adamaden, yanni fɔli ka yiriwa i bolo ka danna tɛmɛ, i k'i jija kɛli fanga ka bonya ka tɛmɛ fɔli kan. An bɛ nkokalannaw wele baara de ma, ka sabu kɛ Kante Solomana ye baara de kɛ. Kabakoba b'a la. N bɛna kuma dɔ fɔ, a kuma in bɛn'i kɔnɔrɔ fili kosɛbɛ. Kante Solomana bangena san 1922, 1922. A ye fakan sɛbɛnni daminɛ san 1944. O tuma, e bɛna ɲininkali kɛ sisan, Kante Solomana yɛrɛ ye fakan sɛbɛnni yɛrɛ baara daminɛ k'a si to san 22 de la. Kosɛbɛ, ɲininkali bɛ. Y'a dɔn, kabakoba ye. Kɔrɔ, a ye baara de kɛ. N'o tɛ, san 22 den ye denmisɛnnin fitinin de. Nka denmisɛnnin fitinin k'a sɔrɔ k'a fɔ ko ne bɛna na siya dɔ bɔ gɛlɛya kɔnɔ, ka manton dɔ kisi tɔɔrɔ ma, a san 22 den ka hakilila t'o ye anw fɛ yan bi ten dɛ. Nka Kante Solomana, depuis colonisation kɔnɔ, wala an k'a fɔ depuis jɔnyali kɔnɔ, ko anw m'anw yɛrɛ ta k'an ka indépendance sɔrɔ, ale si san 22 de hakili y'a sɔrɔ ko ka sɛbɛnni dɔ dilan farafindenw ye walasa k'an bɔ kunfinya ni degun na. Ɔ, o miirina talen a bolo, a tora o de kan ka b'a si san 22 fo ka taa se a ka saya ma. A fari ma faga tile kelen, a ma baara in bila tile kelen. A sɛgɛnna, a tɔɔrɔla, a ye degun camanba sɔrɔ. A yɛrɛ ka kafa kɔnɔ, a bɛ kuma a ka degun kan. A ko degun sera yɔrɔ ma ko mɔgɔ y'ale Kante Solomana yɛrɛ nɛni a yɛrɛ ɲɛna. Ne b'a seereya, anw fɛ yen nɔ, an bɛ arajo la émission kɛ. An balimakɛ dɔ bɛ deli k'an wele ka bɔ Hamdalayi. Moti. A don, a tigi ko a ma ko ale yɛrɛ Kante Solomana ye a ɲɛ la Badalabugu, Bamakɔ yan. Ko nka ale y'a ye tuma min na, k'a don ni tile ma, k'ale m'a jate kɛnɛbagatɔ ye fiyewu. Ko wa k'i t'a ye fiyewu k'a miiri ko kɛnɛbagatɔ don, i b'a fatɔya minɛ de. Ko nka ale tora anw ka émission lamɛnni de la. Kante Solomana ye dɔnniya minnu genge sɛbɛnfuraw kɔnɔna na, kayidiw kan, ka to k'o kumaw lamɛn, a y'a dɔn ko ja ale delila ka dɔnnibagaba de ye min ka dɔnni waralen don kosɛbɛ. Ɔ, o tuma, o b'a yir'i la k'a fɔ ko Kante Solomana, ko ja sɛgɛnna koyi. Sɛgɛnna walahi. N b'a ka sɛgɛn dɔ f'i ye, a bɛ n'i kamana gan kosɛbɛ. Kante Solomana ka sɛgɛnba dɔ kɛra a kɛlen ka nko sindi, a tun ye sɛbɛnden dɔw kun jigin duguma, i b'a fɔ ca, ja, ra filani ani ra, o n'a ɲɔgɔnna damadɔ. Nka kɔfɛ, a yɛrɛ nana ye, a ni sɛbɛndenw kun jiginnen bɛ duguma, n'i k'i bɛ kɛrɛndɛ ten sɛbɛnni kɔrɔ dɔrɔn, a degun ka bon dɔɔnin. Bon, a bɛ sɛbɛnden dɔw cɛtigɛ ten. A ko o tuma, an k'a bɛɛ lajɛlen layɛlɛn ka na sanfɛ, sɛbɛnni kɔrɔ yɛrɛ ka se ka dakɛɲɛ. Tuma min na a y'o baara kɛ, a ka kalandenw sɔrɔla, olu ma jɛn n'o ye fiyewu. Ale de ye sɛbɛnni sindi ka laban ko kalandenw lakalan o sɛbɛnni kɛcogo la. Ɔ, nka o bɛɛ lajɛlen na, ale ko a bɛ yɛlɛma dɔ kɛ o sɛbɛnni na, o ma bɛn kalandenw olu ma fiyewu. U y'o kɛ kɔniya ko ye fo ka Kante Solomana yɛrɛ kɛlɛ o la, kɛlɛ ko jugu la. Kungo jan, Adama Kamara, o gɛlɛyara Kante Solomana yɛrɛ ma fo ka se. Wa i yɛrɛ b'a dɔn, o bɛ gɛlɛya mɔgɔ ma dɛ. I si san 22, i k'a fɔ farafindenw bɛ se ka bɔ degun ni tɔɔrɔ la cogo min na, k'o baara daminɛ, mɔgɔ m'i dɛmɛ o la, k'i jatera fatɔ ye, k'i jate kodɔnbali ye, k'i jate baarakɛbali ye, mɔgɔ ka sɔrɔ minnu y'i yɛrɛ nɛni i jɔlen ɲɛna k'a sababu kɛ k'i bɛ fɛ farafindenw ka bɔ degun kɔnɔ. Kalanden minnu n'i y'olu lakalan o la, olu kɛlen ka dɔ faamu o la, olu fana ka laban ka na e kɛlɛ o ko da la tugun. Aa Kamara, gɛlɛya mɔgɔ degun dɛ. Ɔ nka Kante Solomana ye nin degun bɛɛ sɔrɔ, nka nin si m'a fari faga. A ye su siɲɛnaw kɛ ka tile baaraw kɛ walasa sɛbɛnniko in bɛ se ka sabati cogo min. O la, an b'a f'i ye, Kante Solomana jogo de kɛra baara ye. An nko kalannaw, n'an b'a fɛ nko ko ka taa ɲɛ, a ka sabati, f'an fana jogo de ka kɛ o ye. Wa farafinden bɛɛ bɛ wele o de ma. O kama de an bɛ mɔgɔw wele nko kalanni ma. N'an y'a kalan, a bɛ baara de sira jira an na, sabu an bɛ misaliya ɲumanw sɔrɔ. Degun b'a la. Adamaden, n'i k'i bɛ ɲuman kɛ, lafiya t'a la dɛ. Ɲumankɛla si ma lafiya. A yɛrɛ ka kafa bɛ yen, Kante Solomana bɛ kuma koba jutigɛbagaw, u ka tɔɔrɔw n'u ka degun kan. A bɛ kiraba Mamadu d'i ma, kisi a nɛɛma b'a ma. A b'a jira o ye degunba de sɔrɔ a baaramɔgɔw bolo, mais Maka ni Madina bɛɛ bɛ balo la ale de hɔrɔma la bi, ale juru la. U bɛ lafiya la ale de sabu la. Nka u m'a ka ko faamu, ko f'u k'a faga. A bɛna kuma ye anw yɛrɛ fɛ yan farafinna, saridaba ko daminɛ ko, ale ni misi ka sɛnɛ ko, o ko daminɛ fana ma nɔgɔya dɛ. Mɔgɔw ma sɔn a la fiyewu. Hali wari falen minnu kɛra an fɛ yan, wari misɛn falenni ka kɛ wari biye ye, o gɛlɛyaw bonyana. Hali o don na, an n'an balima dɔ tora nin ɲɔgɔn baro la. A ko an ma ko olu yɛrɛ fɛ yen nɔ, o ti waati jan ko ye dɛ. Sisan sisan, yarɔ, binfagalan kow nana, ale ni ka sɛnɛ kɛ kakura kɛcogo la. Ɔ o binfagalanw n'o angɛrɛ ko minnu nana, ko mɔgɔkɔrɔba caman de tun bɛna bolo ban sɛnɛ sira kan, k'a sabu kɛ u ma o ko kura ninnu faamu fiyewu. Ahan, dɔw ko ko fiyewu, ko ka angɛrɛ bɔrɛ ta ka yɛlɛn ba kan k'a fɔ k'i b'i ka foro bɛɛ lajɛlen labɔ n'o ye, k'o tɛ se ka kɛ, ko sabu o b'i n'a fɔ de n'i ye sukaro durula san ka n'i jɔ ba kan k'a yɛlɛma na, ko yala o diya bɛ se ka lakodɔn ba bɛɛ la cogo di? Olu ka hakili la, k'a fɔ ko i bɛ angɛrɛ min kɛ i ka foro la, i bɛ ka ji bɛɛ de kɛ angɛrɛ ye walasa malo ka se k'a sɔrɔ. Ɔ i y'a dɔn, ko kura faamubaliya don, n'o tɛ mɔgɔ t'o kɛ fiyewu n'i ye hakilitigi ye. Ɔ o ko kura gɛlɛyaw bɛɛ b'o sɔrɔ. I mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye, nko kalannaw b'o sɔrɔ fan bɛɛ, nko kalannaw dɔrɔn tɛ, diɲɛ bɛɛ b'o sɔrɔ. Ɔ nka o gɛlɛya ninnu, fo an k'an ɲɛ tɛmɛ o de kan, k'an ɲɛsin nko yɛrɛ ɲɛfɔli ma. Anw yɛrɛ k'a kalan, an k'an denw lakalan a la, an k'an mamɔgɔw, an masurunnamɔgɔw, an k'olu bɛɛ lajɛlen lakalan a la, an ka mɔgɔw wele a ma degun ni tɔɔrɔ bɛɛ kɔnɔ, n'o tɛ an bɛ degun dɛ. Nka kungo jan, karamɔgɔ, anw ka kan ka dugawu de kɛ, Ala kana anw ye mɔgɔ la, mɔgɔ minnu bɛ kɛ kobakɛlaw lagosibaga ye. I b'a fɔ Kante Solomana ye degun minnu sɔrɔ, i b'a fɔ mɔgɔba minnu tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ, o tilela mɔgɔ minnu ma se k'u ka ko faamu, olu ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ. Ne ne ka kan k'an jija an kana ye o la. Bon, n'an t'a fɛ ka ye o la, baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔ munafa. An ka baara kɛ, an ka kalan kɛ, an ka mɔgɔw lakalan. Ɔ n'an taara o sira kan, k'an ma fari faga o la fiyewu, o sira bɛ janya an bolo tuma o tuma ka taa, i b'a ye an bɛ ɲinɛ ko misɛnnin caman kɔ. O tuma o b'an kisi tɔɔrɔ caman ale ni degun caman ma. Nka n'o tɛ, an bɛna an yɛrɛ ye ko dɔ la, an yɛrɛ bɛna an yɛrɛ ɲininka yala an yera a la cogo di. Y'a dɔn, sisan i kamana ganna kosɛbɛ, a fɔli min kɛra i ye ko Kante Solomana yɛrɛ ka kalanden dɔw ye degun se a ma ko la, y'a dɔn i kamana gan. Nka ni ne n'e ma dugawu kɛ ko Ala kana an y'a la, ne n'e ka kan ka siga yala anw t'a la wa? Ɲininkali gɛlɛn. Misaliya. O misaliya ka nɔgɔ kosɛbɛ. I y'a dɔn, Ala ma mɔgɔ si bɛn tile dɔ ma, kobakɛla ni mɔgɔ mɔgɔba tɛ tile min na. K'a fɔ mɔgɔ dɔ bɛnna tile dɔ ma, nin tile in na kobakɛla tɛ yen, wa mɔgɔba fana t'o tile la, i y'a dɔn o tɛ kɛ. O tile ma na diɲɛ. O tile tɛ diɲɛ kɔnɔ. Hali ni a ma kɛ aw ka jamana kɔnɔ, a na kɛ aw ka dugu la, wala ka kɛ aw ka du kɔnɔ, mɔgɔ dɔ kɔni na sɔrɔ yen min tiɲɛ na kow ka kɛ ka ɲɛ, kow ka sabati, kow ka dilan, o ka d'a ye. A bɛ siɲɛdon kɛ o kama, kɔrɔ a bɛ lutter walasa o ka se ka sabati. Ɔ nka ni e y'i yɛrɛ ye aw ka du kɔnɔ, tuma min na n'o mɔgɔ sɔrɔla du kɔnɔna yɛrɛ ɲɛtaa n'a sabati kama, k'o ko ka go e ye, wala dugu la mɔgɔ min bɛ dugu ka ɲɛtaa nɔfɛ, a bɛ baara kɛ. Adamaden tɛ dafa, dafalenya ye Ala de ta ye. Ɔ nka tuma min n'i ye mɔgɔ dɔ dɔn ko baarakɛla don dugu kɔnɔ, a mago bɛ dugu ka ɲɛtaa n'a ka sabati la, k'o ko ka go e ye. I ka kan k'i yɛrɛ ye mɔgɔw la, n ko ka di ye dɛ. I bɛ ka Kante Solomana tanu na, Kante Solomana yɛrɛ ko ka di ne ni e bɛɛ ye, nka an t'ale tile la dɛ. An tɛ, o ye tiɲɛ. An tɛ Kante Solomana tile la. Ɔ, nka n'a sɔrɔla ko anw bɛ Kante Solomana tile la, n'anw ma se ka anw tile mɔgɔba dɔn k'o kanu ka kɛ o fɛ ka laban k'a dɛmɛ, anw ka kan k'a dɔn ko hali ni Kante Solomana balolen tun bɛ yan, a ka kalanden minnu k'a ma ko a ye sɛbɛnden dɔ layɛlɛn sanfɛ ko o ma ɲɛ, f'u y'a kɛlɛ o kama. A ka kalanden minnu wala mɔgɔ wɛrɛ minnu ma nko ko faama fɛ, fo dɔw ko fatɔ don, fo dɔw yɛrɛ ko ko k'a nɛni a yɛrɛ jɔlen ɲɛna. Anw ka kan k'a dɔn ko n'anw fana n'ale tile tun bɛnna, k'an fana tun b'an yɛrɛ ye o mɔgɔw cɛ. O ye kojuguba ye dɛ. A bɛ fɔ o de ma ko ka fɛn fɔ i ti min kɛ. Ala ka ne n'aw kisi o ma. An bɛnbaw ye dugawu ɲini o de la, wa u balola o de kan. N'u ko n ko, u b'a kɛ. O tuma Ala m'an kɛla o mɔgɔ ye. O la, n kɔni bɛ min fɔ ye kuma lasurunya na dɔrɔn, min bɛ se k'an ko kalannaw kisi o ma, o de ye an ka baara kɛ. Baara de bɛ mɔgɔ nafa. O la, i ka ɲininkali jaabi de y'o ye kuma lasurunya. Ayiwa, filɛbagaw, a y'a dɔn a ye fɛn caman faamuya nin na k'a fɔ ko nkoko a lawulila kun min kama karamɔgɔ Sulemana Kante bolo, ale ni a jogo, fɛn caman faamuyara o la kosɛbɛ. Karamɔgɔya Konate, welekan jumɛn b'i bolo ka fɔ nko kanubagaw ani minnu b'a la bi ani minnu yɛrɛ n'u sigilen bɛ k'a lajɛ? Welekan jumɛn b'i bolo ka fɔ? Welekan min b'an bolo ka fɔ baden bɛɛ ye, o de ye an bɛ bɛɛ wele an ka kan in kalanni ma. An k'a faamu, nko ye sɛbɛnni de ye. Sɛbɛnni dun, a bɛ n'a fɔ bɔrɔ de. Bɔrɔ, n'i ye ɲɔ k'a kɔnɔ, a bɛ fɔ ko ɲɔ bɔrɔ. N'i dun ye tiga k'a la, a fɔ ko tiga bɔrɔ. N'i ye fini k'a la, a fɔ ko fini bɔrɔ. Ɔ, o la, a bɛ wajibiya anw ma an ka bɔrɔ ɲini an b'an ka kan mara min kɔnɔ. Tiɲɛ don, an b'an ka nafolomafɛnw ani an ka nafolo, an b'olu mara bankiw kɔnɔ, n'o de ye jɛbonw ye wala gwɛbon. O tuma ni kelen na, an bɛ bononw ɲini, n'o ye magasinw ye, mɔnɔbonw, ka an ka bololafɛn nafamaw n'an ka sumanw mara o kɔnɔ. Ɔ, nka an ka kan min n'an n'o bɛ ɲɔgɔn fɛ ka yaala, y'a dɔn ni kuma bɔra mɔgɔya la, mɔgɔya tɔ tɛ kɛ yen tuguni. Ayi. Ɔ, o kuma min n'an b'o falen, n'o de bɛ lamɛnsɛn an bolo kɔrɔ, o de bɛ fréquenter an bolo tuma bɛɛ an ka ko caman na, ni maralan ma sɔrɔ o la, a ma ɲɛ dɛ. Ɔ, ni maralan dun sɔrɔla a la, f'an ka sɔn ka marali kɛ a kɔnɔ. O marali de ye an k'an ka kanw kalan, an ka ɲɔgɔn lakalan a la, an ka mɔgɔw wele a ma. Kan in, mɔgɔ caman tɛ faamuyaba sɔrɔ a la. A bɛ dɔw kɔnɔ k'a fɔ ko nko min n'an fila k'a ɲɛfɔ, ko nko ye kan kelen dɔrɔn de. An b'a fɔ an badenw ye, nko tɛ kan kelen, nko ye sɛbɛnni de. Ne ye mɔgɔ min bɛ fulakan de mɛn, y'a dɔn fulakan kafa dilannen don nko la, fulakan kafa o b'a la, a b'a la. O kɔfɛ, marakakan kafa dilannen don nko la. Nko kafaw bɛ yen nɔ, o bɛ anglais ɲɛfɔ. Ani kɔrɔbɔrɔ. Ani kɔrɔbɔrɔ kan. Nko kafaw bɛ anglais ɲɛfɔ, a bɛ nko ɲɛfɔ. Nko kafaw bɛ yen minnu dilannen don français yɛrɛ ɲɛfɔli kama. Y'a dɔn an bɛ don min na bi, dictionnaire bilingue fila bɛɛ lajɛlen dilannen don nko la, français ni nko. Kɔrɔ, a b'i dɛmɛ, i bɛ se ka français dɔn, a b'i dɛmɛ ka nko fana faamu. O français man fila bɛɛ labɛnnen don. O tuma kelen na, arabu dictionnaire arabu nko, o fana bilingue, o fana bɛ yen nɔ. O n'a ɲɔgɔnna caman. Kɔrɔ, nko ja kan kelen tɛ, kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛbɛn a la. Ala y'anw dɛmɛ k'anw ni garisɛgɛ kɛnɛ, an bɛ Ala de fo ko Ala ni ce ka sɛbɛnni di anw ma farafinna, sɛbɛnni min bɛ se ka farafinkan bɛɛ sɛbɛn. A kama, an balimakɛ dɔ bɔra anw fɛ Mopti kɔsa in na, Ansaridin karamɔgɔ don, Burkinaka de don, a tɔgɔ ye ko Yaya Yuba. Ale taara wajulu dɔ kɛ dɔgɔnɔw ka fan fɛ. O wajulu kɛnɛ kan, ale bɛ fɛ ka ɲɛfɔli min kɛ o ye, o de ye baya ye. Mais o ɲɛfɔtɔ ale fɛ, ka sababu kɛ nko karamɔgɔ don, a ye nko de kɛ ka baya layidu 6 sɛbɛn dɔgɔnɔkan na. A sigilen wajulu kɛnɛ kan, n'a sera baya ɲɛfɔli ma, ka sɔrɔ k'o ɲɛfɔ dɔgɔnɔkan na, ka sɔrɔ a yɛrɛ tɛ dɔgɔnɔkan mɛn. Kabako ba. Ɔ, o tuma i b'a ye, dɔgɔnɔkan dɔrɔn tɛ, an ka kanw bɛɛ de b'o cogo la. Nko bɛ se k'a bɛɛ de sɛbɛn. Parce que ale sɛbɛnni in ye sɛbɛnni ye, ni mankan min bɔra dɔrɔn, a b'a sɛbɛn. A b'o sɛbɛn. A b'o sɛbɛn. Ɔ, o tuma o b'ale ni o danfarabɔ b'ale ni tɔw cɛ. Kosɛbɛ. Sabula n'i ye arabu lajɛ, n'i ye e ma kuma fɔlɔ walima ɔ ma kuma walima o ma kuma, fo n'u y'a falanko de sa, n'o tɛ a tɛ ɲa. Tubabu fana na, o fɛn ninnu caman b'a jɛ, ou bien kama yɛlɛ ni kama jigin, o fana tɛ olu ta in na. Donc nko kɔni, n'a y'a layɛlɛ, y'a lajigin, a bɛ se k'a sɛbɛn. Ɔ, o tuma o sɛbɛnni sugu, n'Ala y'o kɛ aw garisɛgɛ ye, aw ka kan k'aw jija. Kosɛbɛ kosɛbɛ. O kɔfɛ fana, nko ye kanbolonba naani la kafolen ye. N'a ka di ye, n'i ko nko, o y'a tɔgɔ dɔ ye. N'a ka di, a fɔ ko manden ka kan kɔrɔ, manden sigibagaw ka foroba kan de ye nko ye. O kɔrɔ tɛ ko kan wɛrɛw tɛ manden, nka kan min fɔbaga n'a mɛnbaga ka ca manden jamana kɔnɔ, o de ye nko ye. Kanbolon camanba de bɛ nko la. Ka sabu kɛ mun ye? Bamanankan y'a kanbolon dɔ ye, maninkakan y'a kanbolon dɔ ye, julakan y'a kanbolon dɔ ye, mandenko y'a kanbolon dɔ ye. Nka nin kanbolon ninnu fana, bolofara misɛnninw b'olu fana na, bolofara misɛnnin caman yɛrɛ han, bawo ka bɔ dafinkan na, kɔyagakan ni mawkakan, nin bɛɛ lajɛlen ye nko kanbolon misɛnw dɔ. Ale don. Nka kanbolonba naani de la kafora Kante Solomana fɛ. Kanbolonba naani, a y'o kanbolonba naani bɛɛ lajɛlen kofɔ k'a jira k'a fɔ sɛbɛnni bɛ se k'o bɛɛ sɛbɛn. Wa n'i ye nko kalan ka timinandiya k'a kafaw kalan k'u kɔnɔ kuma dɔn, i bɛ n'i yɛrɛ ye nin kanbolonba bɛɛ kɔnɔ. I b'a ye, i bɛ se ka dɔ mɛn a bɛɛ la, i bɛ se ka dɔ fɔ a bɛɛ la. O kama, kanbolonba naani in bɛɛ bɛ se ka sɛbɛn a fɔbagaw fɛ. Ka sabu kɛ, n'i nana manden jamana kɔnɔ, i bɛ taa sɔrɔ bamanankan bolon de bɛ fɔ yɔrɔ dɔ la kosɛbɛ. N'i taara yɔrɔ dɔ la, i b'a sɔrɔ maninkakan bolon de bɛ fɔ yen kosɛbɛ. Nka nin kelen o kelen bɛ se ka sɛbɛn nko la, k'a sɛbɛn sɛbɛn cogo ɲuman na, wa a bɛ fɔ fɔcogo ɲuman na, a bɛ faamu faamu cogo ɲuman na. Ɔ, o kama, n'i ye a jateminɛ, anw yɛrɛ fɛ Mopti yen, ka bɛn a ma, bamanankan bolon de mɛnnen don anw fɛ dɔɔnin. Anw bɛ fɛn caman sɛbɛn a la, an ka discours n'an ka fɛnw bɛɛ, an b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn a la. O kama, n bɛ i fo ka kuma in datugu ni min ye dɔrɔn, o de ye n'i ye Suratul Ali Imurana kɔnɔna lajɛ, a lafari 100nan ka taa se 108nan ma, Ala b'a fɔ yen nɔ. A bɛ Ali Imurana wele cogo di? Imurana kɔrɛ. A b'a fɔ ko: han, aw limaniyabagaw, n'aw tugura jama dɔw la lɛralakaw la, u b'aw lasegin banbagaya la aw ka limaniya kɔ. Aw dun segintɔ banbagaya la disa k'a to Ala ka lafari ayaw bɛ kalan na aw ye, Ala ka kira fana bɛ aw cɛma. Min kɔni mana a bolo minɛ Ala la, o kandara sira tilennen kan. Han, aw denkɛnɛyabagaw, a y'aw yɛrɛ tanga Ala ma a tanga cogo yɛrɛ ma. Aw kana sa fiyewu fo aw silamɛma. O tuma, karamɔgɔ Kamara, n'i ye nin mɛn, y'a dɔn nin ye bamanankan jɛ. Wa an b'a fɔ baden ye ko nin de ye nko fana ye. Ɔ, nka n'i ma don fɛn o fɛn kɔnɔ, i t'o kɔnɔ ko dɔn. O tuma, an bɛ badenw wele a ma, o de y'an ka welekan ye. An bɛɛ k'an jija k'a kalan walasa an ka se ka nin ko ninnu tɔnɔ bɔ ɲɔgɔn fɛ. Ala sago i sago. I Konate. An filɛbagaw, nin bɛ dan sigi an ka bi lase la. Min mɔgɔ welelen tun ye karamɔgɔ Yaya Konate ye ka bɔ Moti. Ale ka kuma fanba bolila nin kan, nka an bɛ layidu di aw ma k'a fɔ karamɔgɔ Yaya Konate, a ye baaraba kɛ Ansaridini document na, ka d'a kan ale yɛrɛ ye Ansaridini ma ye. N'Ala sɔnna ma, sigi natɔ, an ni a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ, a ka se ka ɲɛfɔliba kɛ o document ninnu kan. Yanni o cɛ, an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ma, document de ye nko la dɔsiri. An b'a fɔ ko Ala ma jɔ sabati ka wuruki ka bama ka to a ma. Aw ni jɔ.